Sotele jabarani filɛbagaw aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan min ye i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw k'u b'a fɛ ka sɛgɛn jamana kɔlɔsi min sariya talen bɛ ɲɛmaaw fɛ. Ayiwa min ye i ka dɔn k'a fɔ Sunkalo ale dunni hukumu kɔnɔna na jamana kɔlɔsi min talen bɛ n'a bɛ wele ko couvre-feu k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 na ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma. N'a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i ka to i ka so kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko confinement nocturne, o kumana ko sunkalo in na a b'a fɛ ka kɛ gɛlɛya ye i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw ma. Min ye i ka dɔn k'a fɔ feeremisɛnninkɛlaw ye minnu bɛ feeremisɛnninw kɛ sufɛ a ko degun a bɛ ka bonya olu fan fɛ. Maa minnu fana bɛ yen k'olu fana bɛ yaala yaala ka taa u ka cimisɛnw na wali kelen ka taa dahirimɛ ɲiniw na a b'a fɛ ka bonya olu fana fan fɛ. O kɔnɔna sa min ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔw ye o bɛ ka kɛ min ye seli tigilamaw ye olu fana ka dɔn k'a fɔ a b'a fɛ ka kɛ degun fana ye olu ma ka taa se jagomisɛnninkɛlaw ka dɔn k'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛ degun ye o fana ma. Min ye lakana tigilamaw yɛrɛ ye sa i ka dɔn k'a fɔ ko kuma dɔw b'a la ka dɔn k'a fɔ n'u ye maaw ye u ka dalajɛ yɔrɔw la wali kelima u tɛmɛsɛnnamaw o kumana sa ko ɲininkali yɛrɛ ko a tɛ caya olu kunna. Nin ye falajɛ i ka dɔn k'a fɔ bagan sugu min bɛ yen nɔ ale ye tasuma ta kunun. Falajɛ sigida kɔnɔna na bagan sugu min bɛ yen nɔ a ye tasuma ta, tasuma min ka dɔn k'a fɔ ni a wulila kabiri sɔgɔmada fɛ, tasuma min ni maa ma a bɔ yɔrɔ dɔn nka lakalilikɛlaw ka fɔ la u b'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u olu bɛ wele ko réfugiés o tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɔra i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔrɔ yan fan fɛ wali kelen camancɛ yan fan fɛ ka Bamakɔ dugu kɔnɔna sɛgɛrɛ ni sigiyɔrɔ min sɔrɔ olu la o kɛra bagan sugu in kɛrɛfɛla ye falajɛ ko tasuma in kɔni k'a bɔra olu fanfɛla la ka bagan sugu kɛrɛfɛla minɛ ka na ka bagan sugu yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban ta ye. O kuma min n'o kɛra tiɲɛni ye a fanfɛla la sa bagan kɔni kun ka ca ye sa nka gataw kɔni bɛɛ jenina k'a ban bagan kelen de tora a la nka fɛn min adamadenw ye sa ko ni o ma to a la. Nin ye min ye i ka dɔn k'a fɔ coronavirus kunkanko kibaruya ko taabolo ale sɔrɔla min bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli di maaw ma a jateko hakɛ la. Mali kɔnɔna na taabolo dɔ sɔrɔla min ye i ka dɔn k'a fɔ nansara jate min n'a bɛ se ka sigi maaw ka telefɔniw sanfɛ n'o ye tɛgɛrɛninw ye o kumana min ye i ka dɔn k'a fɔ jate k'o di maaw ma. Jate in sa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sɔrɔ fɛn kan min i n'a fɔ Play Store ale bɛ wele ten nɔ application a bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la ni i ka dɔn k'a fɔ min ye yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔna na min ye banabaatɔ in n'a kisɛ yera bana in kisɛ mana ye maa o maa la i ka dɔn k'a fɔ e bɛ se k'a ye i ka telefɔni sanfɛ ani maa hakɛ min bɛ ka kɛnɛya o waati kɔnɔna na i bɛ se k'o ye maa hakɛ min fana bɛ ka ntanya o waati kɔnɔna na i bɛ se ka o fana ye min ye kunnafoni yɛrɛ dafalen ye coronavirus ko kunkan sa lahalaya in kɔni n'a sigila e ka telefɔni kan e bɛ se k'o sɔrɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Min ye Mali kɔnɔna na sa wasadenw ko u ka sɔrɔ bɛ bɛn joli ma. Mali kɔnɔna na n'i ye an ka wasadenw ka sɔrɔ jate minɛ baara mana daminɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka sara min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko prime de session kalo o kalo sa ko kɔni bɛ t'i jɔ 180 na min ye i ka dɔn k'a fɔ taji ye sa ka kɛ mɔbili bolimafɛnw kɔnɔna na o ye 120,030 ye taji i ka dɔn k'a fɔ o ye 20,000 taji i ka dɔn k'a fɔ o ye 30,000 CFA ye. Taji min bɛ d'u ma i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ mobile la o ye 30,000 CFA ye min ye i ka dɔn k'a fɔ so sara i ka dɔn k'a fɔ o fana ye 30,000 CFA ye ka taa se nɛgɛjuru sira kunkanko kibaruyaw ma o musaka o fana ye 30,000 CFA ye ka taa se musaka min bɛ di mobile yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ k'a labɛn i ka dɔn k'a fɔ a mana tiɲɛ ka mobile k'a labɛn o ye 80,000 hakɛ ye min ye sara yɛrɛ ye sa kalo sara o ye 60,000 ye min ye député yɛrɛ ka i ka dɔn k'a fɔ a ka wasadenya yɛrɛ k'a jira k'a fɔ wasaden don o ye 100,000 CFA ye. O tumana sa min ye député yɛrɛ bɛ min sɔrɔ kalo o kalo o bɛ n'i jɔ 2,150,000 na ko n'i ye député ka mandat kelen jate minɛ n'o ye san 5 ye député bɛ min sɔrɔ o ye 1,153,000 ye CFA la o ye wariw ye minnu jate n'o dɔnnen don kɛnɛ kan.
an bɛ taa min ye ayiwa G5 Sahel jamanaw olu ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye min ye ka dɔn k'a fɔ wagati n'a cogoyaw banako ani lakana kunkanko kibaruyaw min ye Burkina Faso président n'ale Roch Marc Christian Kabore ka taa se ayiwa ale n'a ɲɔgɔnna tɔw ma jamanakuntigiw Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani b'o la Mauritanie, Ibrahim Boubacar Keïta ale b'o la Mali, Mahamadou Issoufou ka bɔ Niger, Idriss Déby Itno ka bɔ Tchad jamana kan. Ninnu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min n'a kɛra fɛn min n'o bɛ wele ko visio conférence o ye de a k'aw sigi ka ɲɔgɔn ja lajɛ ka kuma ka ɲɔgɔn faamu i ka dɔn k'a fɔ o ɲɔgɔn ye a kɛra o de senfɛ hakilila falen o kɛra fɛn min kan o ye G5 Sahel jamanaw ayiwa n'o ye ka dɔn k'a fɔ Sahel kungo jamana 5 min faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ min na i ka dɔn k'a fɔ banbanci wale u bɛ se ka jɛ k'olu kɛlɛ cogoya min na ayiwa u ye hakilila wɛrɛ fana ta u ka se ka fara ɲɔgɔn kan min ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa coronavirus ka se k'o fana kɛlɛ o kɔnɔna na sa u ni min ye u ka dɛmɛbaa jɛkuluw fana ye u ye welekan bila olu ma n'o ye Union Européenne nanzara jɛkulu olu fana ka se ka dɛmɛdonya ɲɛ k'u ma i n'a fɔ dɛmɛdonya in kɛra ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ayiwa banbanci wale maaw kɛlɛli la cogoya min na u ka se ka dɛmɛdonya fana kɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ banakisɛ cɛjugu in fana ye n'o ye coronavirus ye. Ayiwa UEMOA jamana kɔnɔna na olu ɲɛmaaw fana ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min ni a kɛra ka da i ka dɔn k'a fɔ banakisɛ cɛjugu kan n'o ye ayiwa coronavirus ye musaka min fana kan ka se k'o bɔ walasa ka se k'o kɛlɛ UEMOA jamana kɔnɔna na. Ayiwa nin fana kɛra ɲɔgɔn ye sa ɲɔgɔn ye min n'a kɛra i ka dɔn k'a fɔ ayiwa fɛn min n'a bɛ wele ko visio conférence o de ye ka dɔn k'a fɔ ayiwa ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min n'a bɛ kɛ jaw nasira fɛ ka hakililaw falen ka se ka ɲɔgɔn faamu min ye ka dɔn k'a fɔ UEMOA ayiwa ale jamana ɲɛmaaw fɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ayiwa Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ bɛ a ko ɲɛma ale fana tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa décision ninnu tabaw la n'o ye ka dɔn k'a fɔ ko jalatigɛbaw ye o y'a jira k'a fɔ fɛn min ye miliyari ayiwa 5 bɔɲɔgɔnko ye ka taa se 284 ma ayiwa UEMOA jamana mago bɛ o de la walasa i ka dɔn k'a fɔ ka se ka banakisɛ in ka kɛlɛ ka bɔ ayiwa UEMOA jamana kɔnɔ min ye ka dɔn k'a fɔ président Ibrahim Boubacar Keïta fana ale fana y'a ka hakilila di i ka dɔn k'a fɔ o ko nasira kan k'a jira k'a fɔ ayiwa wari kofɔlen min fɔlen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ni UEMOA jamana sera k'o sɔrɔ a n'a dɛmɛbaa jɛkuluw bolo i ka dɔn k'a fɔ o de bɛna se ka kɛ sababu ye u ka se k'u jeniyɔrɔ fin i ka dɔn k'a fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye ayiwa COVID-19 n'o ye i ka dɔn k'a fɔ coronavirus ye banakisɛ cɛjugu in ale ka se ka kɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ UEMOA jamana maaw fɛ. Ayiwa min ye ka dɔn k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛ kelen ka dɔn k'a fɔ ale tununa ayiwa jamana cɛmancɛya fan fɛ min ye ntɛnɛndon ye i ka dɔn k'a fɔ banbanciya wale kɛbaaw i ka dɔn k'a fɔ cɛba min n'ale ye Mali kɛlɛkɛdenw ka cɛŋana ye n'ale ye M Sangare ye M Sangare ko ayiwa banbanci wale maaw k'u a latunu u y'a minɛ ka tunu ni a ye o tumana sa kuma fɔcogo la o b'a jira k'a fɔ ko in a kɛra bon ni ale ni dale ni ɲɔgɔn cɛ minɛni a bɛ kɛ kuma min na sa o y'a jira k'a fɔ a n'a furumuso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara a den kan ayiwa ko in kɔni kɛra ayiwa mobili kɔnɔ mobili min n'a tun bɛ ka bɔ Gao ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ka taa Sevare sibiri tɛmɛnen ayiwa k'a jira k'a fɔ minɛkun in kɔni halisa u ma se ka fɛn fɔ o la ayiwa minɛba ninnu fana halisa olu fana bɛ dibi la. Halisa an ka jamana kɛlɛkɛcɛw i ka dɔn k'a fɔ olu ye binganikɛla dɔw ka ayiwa waleyaw i ka dɔn k'a fɔ k'o bali ayiwa Kwakuru kɔnɔna na Mopti mara la min ye an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka dagayɔrɔ min bɛ i ka dɔn k'a fɔ Kwakuru kɔnɔna na n'o ye Mopti mara kɔnɔna ye ayiwa min ye kunun sɔgɔmada n'o ye tarata ayiwa avril kalo tile 28 ye bɛnbanci wale dɔw i ka dɔn k'a fɔ o taara ka olu sɛgɛrɛ ayiwa banbanciw fɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 30 o waati ye banbanci ninnu i ka dɔn k'a fɔ u y'u kunda Kwakuru an ka kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ka na baga u ma ayiwa ka kɛlɛ lawuli ayiwa kɛlɛ in wulilen se ka dɔn k'a fɔ ayiwa an ka kɛlɛkɛcɛw olu fana u ma to dalen ka dɔn k'a fɔ u wulila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ayiwa wele kɛla i ka dɔn k'a fɔ sanfɛ pankulu dɔ nalen i ka dɔn k'a fɔ ka na ayiwa kɛnɛ minɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa banbanci ninnu ye sa ayiwa u y'u yɛrɛ ɲini dadigi kɛra u la o kɔnɔna na min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu sera ka moto 13 minɛ ka mobili 3 sɔrɔ u la ani i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛ marifa caman k'o sɔrɔ u la
n'an taara i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani bunakun kan Faransi jamana kɔnɔ olu ka bulonba kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko Marako jamana o tanuna yen nɔ ka da ayiwa banakisɛ in o lahaliyaw kan min ye ko ye n'a bɛ fama ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ Faransi bulonba kɔnɔna na avril kalo tile 28 ayiwa min ye u ka wasaden dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko kabiri ayiwa coronavirus ko nana n'o ye banakisɛ cɛjugu ye n'i ye Marako jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ka ko taabolo a bɛ ka taa cogoya min na k'a bɛ maa hakili minɛ ayiwa ko Faransi jamana yɛrɛ bɛ ka miirina min ta k'a fɔ ko mɛ kalo tile 11 natɔ n'o ye fɛn min bɛ wele ko confinement n'o ye maaw ka to u ka sokɔnɔnaw la mɛ kalo tile 11 k'o kan ka ban ayiwa ko hakilila tɛ se ka diɲɛlatigɛ n'o ye min ye Faransi premier ministre ye ale yɛrɛ ye o kuma fɔ ayiwa min ye wasaden sa n'ale bɛ wele ko Jean-Luc Mélenchon ale y'a jira k'a fɔ min ye k'a fɔ Marako jamana kɔni ye ni ayiwa i ɲɛmada Marako jamana ka ayiwa banakisɛ in a kɛlɛcogo fɛ ani u bɛ ka sariya mun ta u ka jamana kɔnɔ ko n'i da k'i miiri i kan k'a ye k'a fɔ maa kan ka waso ni u ka taabolo ye l'Américain jamana kɔnɔna na Donald Trump n'ale ye l'Américain ka président ye ale kumana i ka dɔn k'a fɔ Corée du Nord o masakɛ ka ayiwa tununi ko kan min ye Donald Trump ye ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ayiwa Corée du Nord o masakɛ ye n'o ye ayiwa Kim Jong-un ye k'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ dɔ kalama a ka ayiwa kɛnɛyako la a n'a ka tununi ko la min ye i ka dɔn k'a fɔ ko kabiri avril kalo tile 12 min ye i ka dɔn k'a fɔ Corée du Nord masakɛ ye i ka dɔn k'a fɔ ko ayiwa a ka dusukun in de ayiwa dɔgɔtɔrɔw ye dusukun in dayɛlɛ k'a furakɛ ko de kɛlen bɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ko Corée du Nord masakɛ n'o ye Kim Jong-un ye k'a tununnen bɛ jama la ko nka ko dɔgɔkun 2 tɛmɛnen in na ale b'a kalama k'a fɔ ko a ka kɛnɛya ko o bɛ ka sabati dɔɔni an bɛna kɔnɔwari jamana kɔnɔna na min ye ayiwa Guillaume Soro ye n'ale ye bulonba ɲɛmaakɔrɔ ye a ye minisiri ɲɛmaaya fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɔnɔwari jamana b'a fɛ k'a ka ayiwa kiiri kɛ a yɛrɛ kɔfɛ min ye Guillaume Soro ye sa i ka dɔn k'a fɔ Abidjan fɛn min bɛ wele ko tribunal de grande instance n'o ye u ka kiiritigɛyɔrɔ soba ye o b'a fɛ ka i ka dɔn k'a fɔ kiiri tigɛ ayiwa Guillaume Soro ale kɔ kan min ye Guillaume Soro yɛrɛ ko kiiri in k'a bɛ boli fɛn jumɛn kan jalakiw talen bɛ ka Guillaume Soro sɛgɛrɛ a mɛnna k'a jira k'a fɔ a ye faso nafolo ko ka o ŋanamu k'o kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan a yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ jabala min tun b'a bolo k'a to ayiwa premier ministeriya la ko o jabala in k'a ye wari dɔw de ŋanamu ka jabala in san ayiwa a ma san ni premier ministre ka dagayɔrɔ tɔgɔ ye a y'a san ni a yɛrɛ tɔgɔ ye ko kɔrɔ ye n'ale bɔra masakɛya la don min na so in bɛ kɛ a ta ye nka fanga ka fɔli la so in tun kan ka san de i ka dɔn k'a fɔ k'a kɛ premier ministre tɔgɔ la n'ale bɔra premier ministre min bɛ don i ka dɔn k'a fɔ so in ka to o ka bila la ayiwa min ye i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔwari a kiiritigɛso ye sa u kɔni u ye jalaki ta ka Guillaume Soro sɛgɛrɛ k'a fɔ ko min ye a kana se ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na o ka waleya nka fɛn min ye Guillaume Soro yɛrɛ ye sa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ nanzara jamana kan a bɛ ɲini ka san 1 bɔ a fana y'i kanbɔ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye kɔnɔwari ayiwa a présidentsigi natɔ ye sa n'o ye a jamanakuntigi kalafili ye i ka dɔn k'a fɔ min kan ka kɛ octobre kalo nata ko ale kɔni sen bɛ o la a diyara maa ye a ma diya maa ye ayiwa min ye farafinna yɛrɛ kuru ye min ye i ka dɔn k'a fɔ farafinna ayiwa kiirisoba ye olu fana ye kumana k'a jira kɔnɔwari jamana maaw la k'a fɔ min ye ayiwa Guillaume Soro ye sariya min talen bɛ k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ ko a kana se ka don kɔnɔwari kɔnɔna na ko ka o wuli ka bɔ yen an balima muso TV filɛbagaw nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an lajɛli la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ aw ye a k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ